aw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Voilà, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la image la cogoya min na. Donc adamadenya bɔnɛ ni a sigiyɔrɔ ye Minɛba ye, ni Minɛba y'a faso ye. Donc a ka dagamana kulu in tɛmɛlen kɔfɛ ka masa banabaatɔ ani kɔdimibaatɔw ka olu kɛnɛya a filɛ nin ka wulikajɔw sabati tuguni. Aw maa minnu bɛ yen k'a fɔ fɛnkɔrɔbaw sugunɛ bɛ tila aw la ni sugunɛ ka na aw la, a kɛra jama ye wa a bɛ lamaloya. Donc kisi ka bɔ o ma, o fura ɲuman bɛ yen nɔ fo ka taa se ɲɛdimi fana, o fura lakika bɛ a bolo. Malimaw, ayiwa a yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana ka yamaruya sɛbɛn na. Donc min bɛ tali kɛ a ka furako fɔli ninnu sɛgɛsɛgɛra ka na ye k'a fɔ don ko Ala ne bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin banabaatɔw ma, jamana ye a ka lakodɔn sɛbɛn k'o di a ma yaasa a bɛ se ka mɔgɔw mago dilan cogoya min na. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ téléphone numéro la video la. Donc sans plus tarder a ye wele kɛ nin numéro kofɔlen na yaasa aw ni adamadenya bɔrɛ yɛrɛ bɛ se ka kuma da ani da. Ko caman bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ jankaro caman bɛ yen a bɛ o furakɛ, nka a ko an ka dan nin ma ko sabu siga t'a la k'a fɔ ni i yɛrɛ n'a ɲɔgɔn ye don min na, ayiwa miirina ko ani hamina ko wɛrɛ min mana k'i la i n'o ɲɛfɔ. Mais kɔni bɛ tali kɛ kɔ, fasa, ɲɛ ani fo ka taa se sugunɛ bana fura in ma, ka taa se koko ani a ɲɔgɔn caman. RN surtout RN fana a ka jugu o fana ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Recette ɲɛnama bɛ a bolo RN kelen la, comme dɔw ko fura tɛ RN wa fura bɛ cɛ an bolo.